aw ni yanma bita mina shɛfan yiran cogo dɔ yira o la ni zɛgɛnɛ tulu ye o de b'a to i b'a nafa sɔrɔ ka ɲa kosɛbɛ. An fɛ farafina maa caman ka daraka ye shɛfan ye. Ne bɛna shɛfan den 2 ci k'a kɛ tasa kɔnɔna na ka kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn fara kan. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ k'a gosi ɲɔgɔn na sa fo a ka ɲɔgɔn minɛ. N'a sɔrɔla ko épices mugu ka di i bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen fara kan nka ne ye n ta in kɛ tan cogo la. A gosilen ɲuman an b'a bila kɛrɛfɛ la k'an ka pɔli sigita kan ka ji dɔɔni k'an ka pɔli kɔnɔna na. I t'a ji caya i t'a dɔgɔya kosɛbɛ fana. Miniti damadɔ dɔrɔn an ka pɔli ji bɛ kalayali dabɔ. N'a ye kalayali dabɔ dɔrɔn an b'an ka shɛfan ta k'a k'a la. N'an y'a bɛɛ yɛlɛma an ka da kɔnɔna na an b'an ka da datugu. Zɛgɛnɛ tulu yɛrɛ o ne delila ka video caman k'a la ka explication caman di a la fana. Maa minnu ka taux de cholestérol yɛlɛlen don, maa minnu bɛ yen nɔ ko diabète b'u la ani banakuntaa minnu bɔlen don ko AVC ale ka ɲi nɔ o bɛɛ lajɛlen de ma. Hypertension o ka taa diɲɛ bana sugu bɛɛ a ka ɲi a ma. Wa a bɛ feere an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna na. N bɛna numéro fili ja sanfɛla la. Wa n'i b'a fɛ k'a nafa tɔ sɔrɔ ka taa fɛ sɔgɔma o sɔgɔma i b'a dɔɔni kɛ cuillère kɔnɔna na k'a min ka taa i kɔnɔ. Wa k'a fɔ ko n'i y'a min k'a bɛ n kan fiyɛ wa walima a ka kunna de ayi o kuma kelen t'a la. A man kunna wa a tɛ maa kan fiyɛ fana ani tulu tɔw tɛ kelen ye. Miniti damadɔ selen komi aw yɛrɛ ɲɛ b'an ka shɛfan na cogoya min na an bɛna a bɛɛ don ɲɔgɔn na. N'a donna ɲɔgɔn na k'a kɛ i n'a fɔ a ji jara pewu o wagati de sa an bɛ sɔrɔ ka na an ka zɛgɛnɛ tulu k'a la. N'i y'a dilan tan cogo in na i bɛ zɛgɛnɛ tulu nafa yɛrɛ de sɔrɔ. Nka n'a y'i ja i bɛ se ka zɛgɛnɛ tulu kɛ a la n'a sɔrɔla k'a yiran ji la k'o man di i bɛ se ka zɛgɛnɛ tulu kɛ da kɔnɔna na k'i ka shɛfan yiran. Nka nin cogoya in kɔni de la i bɛ zɛgɛnɛ nafa yɛrɛ sɔrɔ. Sabula zɛgɛnɛ ma to ta sanfɛ k'a kalaya fo k'a nafa dɔɔni bɔ a la. Nka ni kɛcogo dɔ in de ka di ye i bɛ se k'a kɛ ten baasi den kelen t'a la. N'an ye zɛgɛnɛ in k'a la dɔrɔn an b'a sauté ɲɔgɔn na miniti 1 bɔɲɔgɔnko ka sɔrɔ k'a jigin. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne kɛlen don ka hors d'œuvre kunkurunin dilan kɛrɛfɛla la aw bisimila. N'Ala sɔnna ma n bɛn'u ka numéro fili ja kan wa a k'a dɔn k'a fɔ fana ko Morɛnga tulu b'u fɛ yen.